بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الهاج مال سمد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الهاج مال بيا عندن بنجم بفو نكله أمبا عبد الله بفو إني واتي أمبا عبد الله جمانا نسنا أتشندو كل تقولي عبد الله أمبا أكوني نينا نعم جمانا ميرين نينا anga nya biski do wira ma nam ngo alake bodaira amalila akbar maldew nakoni nam awo aywa kon yamme dugu ko dugu den dugu tigi ko do ko sebe ni am dugu tiala mo do de aha akbar ni am nyema ko mabila de aha namu abla ni am fanga ebe do kuna de note ni ka fanga tigabe ni tara kumo kono nam abla mo tiko ere ni nga ko tiala ko mo kadi aywa kama ko man nam hakima ko halamaden bi dese ko ala ti dese ala de ses côtés ala kenya côté nde ala de be fembe sanfe nam ala be fembe sanfe abe fembe sanfe wale de la tege masai ko domo do soni ko abi ko ala kalendron ko so o ere de kadai yo ala de ko danfema nam krankran la madu manton adama de buna adama de ko ayendeli ko de kadinye ayendeli nam mbe awson ne mamin bana deli ma ala rebe funila lagbar ya deli be kuma kelimpe dila ayu ko tege mum dege sonina ko na funna fantanga mundo bol fantanga fuy Allah akbar ablay imay ni mon fi ambe nyaji be botono no fe ko sikatola ni yayi ko mo kadi subra akilla ko asugo ko yayi nam mo kadi an nafa ko yayi ayu abe mako minya to ko ba de kuma mba fa ko jabi fonye de ako sanu bu to mo nyama sanfe mo famule sanu bu ta mo nyama sanfe sanu bu to mo nyama sanfe eto abla mo be seka nafa soro na nyama na ko Allah akbar nyama kana nyama te fe akoro te fe sanu ko retew mo be seka nafa re bon nyama na abo akote ko sanu bu to mo nyama sanfe ya te mina inna fam ni fami bi nafa dunia ni lara abe soro nyama na Allah akbar nga nyama ere kote nyama mo itigele mem mo mina de ibise ka fen sura la Allah itigele mem femina de abla ibise ka fen sura fe awo ayo defo ja ba kuma de ma salu to mo nyama sam aga kuma de ni de itigele femina abla tiala ina fa bise ka bola jomola we karai mo kana jom ni kona de afamuna bismillah ne ka abdullah namu amma a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim nam jumaa maskalot letan kononton samba fla ani mo kili abla yan shiraire la kan tire amin ya rabbi fo bambulu ambada min yesor we faso rek fasriye ali mundi sebe aka frente fo rabbi aka frente fo ministre nyema tara mopti ako abna ke sabu ire ni wale ni no abeke sabu ire anga sigida maw mune mopti kawi dongono ni dongono ani flow ani shiawre o ke grambu kambi akeba wala sa mi gelay bolomba munumbe an jamana kono no olu bisaka temen sra mun fe ko baro bela diren ke Mokhtar Wan aw ka be sika ke sabu ire gela bambe mopti malala chamambo ola mi ni wati sa sente manyangali munumbe naba gouvernement na ko ayo obla donrela dorete ministre chairman baby olu be premier ministre no fe tamala o de ato akobla ra donrela o mi ngun chimi kera anga armée jugala tisit ko tle saba tashibla anga jamana kono o taraka nyansi anga fure bannuma mun sara faso kula ko Mali Mali de membaw olu chama ni so gwara ni nakuswe wire ko ni mabele ko ni mabento ko nam abla siraso pondo no oflene alasia baran abeke sabu ire kilometre jojo ni maboke ka ikodo yoro na kata bisra me yorela abisra sunya mawirema brema jalo ko ni mayemi ni abora kodola kana kodola ko nyana bolu de ala ko nya ami information ba kono information mi manaka kono jeno ba tegero ko rodo
ale mutawan kelen aka moti train ko ni ko ata tama yi ko mo se ka jigi tama bo ko ala ko ke jigi tama be bo ko ale samana mun tara moti sa bubu tara bubu tara ale tara awa anga ke ale ta ke fray apekan nam Sanusi buya sila ya le ta kale ke président ni watina okany nam abla no mena ko chef tuguna kulum patron da ko mani o tiɲa la o tiɲɛ n'i y'a ye Ablaye an ka jamana a tɛmɛna tɛmɛsira min fɛ waati min ni CMLN n'o ye fanga ta comité militaire de libération ni u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni fɔnkɔɲɔgɔnw nana n'u nana don ɲɔgɔn juguya la u ye ɲɔgɔn dumu ka ɲɔgɔn dumu i n'a fɔ e delila k'a fɔ yan cogo an ka maaba dɔ n'o ye diinɛ maaba ye ni chrétien diinɛ ala ka hinɛ Jean-Auguste Luc Sangaré la Jean-Auguste Luc Sangaré ko ɲɛma ko n b'a fɛ ka nin de tila ni kuma ni ye k'a kɛ hakilijigi ye ko baji kɔnɔ o ni jɛgɛba ye ɲɔgɔn dun ka ban jɛgɛmisɛn dun ka ban ko jɛgɛba yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dun Allahu Akbar a ma taa laban t'a la a kɛra ta ye k'a sɔrɔ a ma sa a bɛ ɲɛ sɔrɔ a ma sa a ye donjan kuma fɔ siga t'o la ayiwa l'indépendant kuma na a ko di nin waati na cɛba min na ale ko dɔn an na saya tɛ nka n'a taara baara wɛrɛ la cɛba Mahamad Salet Analif le Tchadien a ko ale kɔni ye min jateminɛ an fɛ yan adamadenw ka hakɛ ka daminɛ octobre la décembre kana san 2020 na a ko maa 96 olu de fara maa 378 olu ka hakɛw tiɲɛna binganiw kɛra bingani y'a sababu ye ayiwa min ye président du CNT CNT n'o ye CNT Conseil national de transition Malick Diaw a ko di Malick Diaw ka filɛ nin ye ka na a yɛrɛ lamununi maa 26 ye kelen b'a cɛ ma a ko ye a ka ladili kɛba kɛrɛnkɛrɛnnen ye conseil spécial ko nka diɲɛsɛnɛni tɔnba u ka gɛrɛntɛ b'a la o ka gɛrɛntɛ b'o kɔ k'a tɛ se ka bɔ o ka se ka bɔ u y'a nɔfɛ mɔgɔ t'a dɔn a ko bɛ taa laban min ma a bɛ to yan kɛ a bɛ to yan n'a yɛrɛ wa minɛ kɛ Ablaye yɔrɔ Sochi min ni a kun dalen an ka pankurutigi kɛnɛ wasa la zone aéroportière yɔrɔ tako filanan o fana b'a la fama ko tako filanan b'a la de cili ko filanan nka minnu bɛ yen ni olu de ka yɔrɔ ma ci fɔlɔ o caman ko u kalikan ye ko ni fɔnsu ko taama bɛ kɛ olu su kan ko cili tɛ kɛ zen na dɛ ka olu ɲɛnama jɔlen to ko taama na k'olu su kan ayiwa Mamadu Usman Konate ɲininkali kɛrɛmɛ n'a sɔrɔ ko Mali ye jamana wulilen min jɔlen don boni ni ye Mali sɔrɔsi dɔ ye kunu o fara maaw fɛ minnu ye EI sɛbɛw ye engin explosif improvisé a kɛra kunu min na dugu jukɔrɔ mugu sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 9 boni Douentza mara la Mopti n'i y'a jate yɛrɛ minɛ an ka armée ye kuma min fɔ maa minnu tora nin na jɔn janfa la sɔrɔsi cɛ 2 olu joginna nogoni yɛrɛ la u y'olu ta ka taa n'u ye lakana yɔrɔw la kelen yɛrɛ bɛ u cɛ ma o yɛrɛ o ka jugu da a ma kuma fɛ mobili yɛrɛ tiɲɛ na mobili yɛrɛ ko ni a kɛra filenkolon ye Ablaye commissaire min bɛ 6e arrondissement na 6e arrondissement maa dɔw bɛ yen minnu n'olu bɛɛ foroba sɛbɛn u b'a yɛlɛma olu tɛgɛ talen don nin waati na commissaire Umar Dambele o ka cɛbaw fɛ ni ye Asata Jakite a cour d'assises de ka wulikajɔ Asata Jakite ko a jaragilen don ale de ye den wolo a tila ka kɛ den sata yɛrɛ ye a nuguni la ka den bɔnani la a kɔni o jɔrɔ la san 3 kaso e ko san 3 dɔrɔn u ye san 3 de bolo da ye dɛ Ablaye min ye Amadu Aya Sanogo ani a jɛɲɔgɔn minnu jalakira nka ni jalaki yɛrɛ sɛgɛsɛgɛliw banna ka taa laban fu ma k'aw labila syndicat min bɛ an ka sariyatigiw tɔgɔ la olu kɔni ko ni ma fɛn fɛn bɛ nin kuma in donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ caya la fo ka taa kɛ sariyatigiw manɔgɔli ye k'u mankutu tiɲɛ ko mɔgɔw kɛ i yɛrɛ minɛ kuma la kɔnɔ tɛ n'olu wulila don o don mɔgɔw kama awa min mana kɛ k'a minɛ u bolo i dala kan ma k'i fana bɛ sɛgɛn dɛ a ka bagabaga dɔ donc b'a fɛ ka baga an ka magu an ka kuma an ka kuma ni hakili an hakili to an yɛrɛ la an kana dantɛmɛ kɛ a fɔ an y'a mɛn min ye mawuludu tako filanan ye Segu Sherifu Usmani Madani Hayidara k'a ye faamaw wele ranganali don a ko a kɛcogo bɛɛ la u kana fanga baara kɛ jamanadenw kɔ k'u lamɛn ayiwa o ko ne ɲuman ye
Phoenix kumana akodi awa akumana akoko avion ani hélico malien o kuma de ben sena ko akuma do rona boro chara amene ko ni ye jatere ne kuma kami fora akola abe sigiro manani mbo jom bi se ka ke ibe kala tur jumena ibe jon to ifne Ebuliga John kera M5 RP ani Mahmoud Dodiko olukama ka uka kokoro uka uyuguba katla ka dantekelike akilija kaboke oluka koka anga mande survey kono Salif Keita ako akunanki dade yoromina ko chena bulu akumana kuma dun kuma be adama de mine kuma be masara ni kuma ni sara mara akadibu ne nouvelle zone kumana manit Mahamat anis ayeni fo anga pratiquement yana ki ko do malla ako election keke akeke be fekuyi awa mi politique kan sosoliquement nuyi ani wulika jo bambali mba enfin faut tasser fanga firli anu onani wono ko mali kanka ire mune min ko nuna tisa ko nte joli kede jibana siti to ni mbulu nka manita imbulu ka yeta farida me ba fa ma fa wati aywa atato de sira atato bo fa tum mena ya aisa se ke amofu atato le bofu tiala ni ko ni sami ya do ni zraka fena aba kesira patewa o ko ni chen vaccin ni na le kuma fora enfin anti mimbe covid kalali akuma kacha ko eko merite sensena uka vaccin ni no AstraZeneca kai sembo o ko bela jelena uka minglana irisi jamana kono no Sputnik 5 ani sino vas ka unyada uka ki madula mina na ka o labla ko kada ka min ka ankana no irisi utai o 12 million saba de bena di ama motado abe di ama kami chogomina ayiwo o minye ni wati ni terrain juli ko nali ko kuma abe ali chonche fanga re kuma fora ko lu fene kongo malembe terrain na wulila ko nga serna nendo mbe nyema danga nabi azimi koita ko nami hakili to ayrela ani uka watina mi fununi dumunina ni sera barakala de la ka do nafa na cheni baraka boyana ako kokoro o korole ko sigina ko kan kokoro de ko kadaka lairu min fora autora lairu ko amatine ayiwa mali de journée va mi baba Kasoge ale mi président amba garaye mi amba jamana ere fura la fura nuye akoko muso min bɛ akoko na be no rekia sangoyi na atebe ka baraka ni kulu joli be mun bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka dalubi bolo na atebe ka baraka ni foka kulu kelen tati ana baraka no ye ko akakan ale te so cɛmancɛ yiri la fisamancɛya b'a ka baaraw la a kɛ baara bila min bɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tigi kɛ na sidi bɛ ka magasa ale min fɛn foot o comité exécutif yɛrɛ ɲɛma maa dɔ ye a ko Bavier kɛ ka FIFA sɔrɔ bi a ye san 30 min kɛ maɲumako la ani nin baara in na n'a ma dunu ni bala ta ka ko bɛ kɛ o tɔnɔ a filɛ k'o de sɔrɔ nin mɔgɔ bɛ se k'a fɔ an bɛ dɔw kɛ a ye sake ala ka ɲa bolo mani fana kuna wolo bi ama kite bora masaka do abana a bɛ san 30 bɔ bi o taali kɔ Bavier nana tabarakallah karamɔgɔ a kɛra ɲɛna a y'a sɔrɔ i bɛ yan ɲaga ko Bakary bi dimi ayiwa dimi kun tɛ parce que le 19 mars 80 ne bɛna mun fɔ ye hakili b'a la o i bɛna ji da Sénégal sisan ayiwa bisimila INEM Union nationale des élèves et étudiants du Mali Kabara Saleh le 17 mars olu ye ɲɔgɔn ye ka taa sitini kɛ maison du peuple da la IDM siège ko Musa ko mama ɲɛwo ko i ye Kabara fa Kabara su da maintenant du lien akera ndana ne akibala akera abla o doni kama lokoldenw fanga foyi kun tɛ jamana in kɔnɔ yan min bɛ sɔn ka farinya sɔrɔsiw cɛ kabini yɔrɔ n'i y'a ye maliyɛn kun bɛ se ka kalo 3 kɛ saratiw ye kalo 3nan u bɛ kalo 1 d'u ma o waati kelen na lokoldenw ka bourse a kun bɛ sara kabini le 25 ma
kabini kalo tile 25 tun bɛ saraw ye u sɛbɛ kun dɔnnen don o lɔkɔliden kelenw de olu de ja ka farin Musa ka fanga la f'u y'a yira ko la colline du savoir, la ko ye lɔnni en face de la colline du pouvoir, séparée par le fleuve de l'ignorance. Allahu akbar. Là ma cogo di Ablaye ko parce que do ma jamba de fo nin de la ka fo jamana in kɔnɔ o lɔkɔlidenw n'a fɔra k'olu ka mɔgɔ sara olu dun de kun ye Ala minɛ k'i kɔ de Musa ka fanga kɔrɔ olu ka mɔgɔ sara min tun bɛ a sara olu ka kɛlɛ la Ablaye a saya ko kuma fɔra u ye maa dɔ de ci ka taa fɔ so filifɛn yɛrɛ tun bɛ o jama cɛ ma ko a bɛ hakɛ to ko saya bɛ balo bɛ ko Cabral kɔni siɲɛ la a tora la ko nka a tora la k'a to anw bolo ko an yɛrɛ y'an wasa don a ka jɛnɛja la ko an nana da tulo ka Cabral ten tuguni Cabral ka mɔgɔw ye u ma fɛn fɔ olu ko an y'a to Ala ma nka lɔkɔlidenw ko a tora anw de ka kɛlɛ la an b'a a kɛlɛ kɛ Ablaye u taar'u jɔ Musa daga yɔrɔ tun ye Sɛmɛlɛni maison du peuple u b'a fɔ non Sɛmɛlɛni waati ale tɛ datugu ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko maison du peuple u taara u dalala la e yɛrɛ bɛ maison du peuple nin ne b'a histoire dɔn depuis permanent du parti fo ka taa bila haut conseil la a taara ka ekɔlidenw taar'u sigi Siraba ka Bolonba kan Musa i bɛ Cabral sugu bɔ ka di anw ma n'o tɛ an tɛ jɛn n'a ye Ablaye mɔgɔ kelen min tun bɛ se k'o kɛ Musa la o ye lɔkɔlidenw ye dɛ u y'u sigi mugu ni kisɛ bɛ ninnu bolo nka u ma wuli Ablaye u ma wuli dɛ mais su ma d'u ma dɛ su bɛ se ka d'u ma cogo di su tɛ yan mais Ablaye min mɔgɔ tɛ ne dama hali Cabral su tɛ Bamakɔ yan kana ko dɛ mais komi ɲɛnatigɛ don n kana na n yɛrɛ don kunbala na a y'a kɛ sinon bakisi bɛna dɔ fɔ Ala ji tɛ kan bɛ le flash